Rusi jamana ɲɛmɔgɔ Vladimir Putin ni Chine jamana ka kɛnɛma ciden Wang Yi, u ye ɲɔgɔn ye Kremlin na arabadon, ko Beijing ani Moscou k'u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ duniya bɛ cogoya min na, o basigili ma. Madagascar, u ka fiɲɛjuguba Freddy, ale kɔni gosira dugumana la ni sanji ye ani fiɲɛ jugumanba ye, mun ye mɔgɔ naani faga. A ye mɔgɔ 16 000 ani mɔgɔ 660, olu de bɔr'u sigiyɔrɔ la. Somali finitigilakaw ye Al-Shabab ka dankoroli dɔ ka dan sigi o la, mun ye mɔgɔ 10 bɔnɛ u ni na ani ka mɔgɔ saba jogi Mogadiscio. Angleterre ka feerekɛyɔrɔ dɔw ye dan sigi yiridenw sanni na ka sababuya kɛ yiriden dɛsɛli ye. Jamana bɛ tomati dɛsɛ kɔnɔna la ani mun walankatala ka taa yiriden suguya wɛrɛw fana la. Bani Sirela ka saradasolakaw ye Palestinien mɔgɔ saba faga, ni cɛkɔrɔba kelen b'a la ni denmisɛnnin kelen, wagati min na u kɛlen don k'o da ni marifatigi ninnu da lamini West Bank fanfɛla la.